tiɲɛ kɛnɛ ye jamukan kura ye Maliya kan min bɛ lasaw ma aw balimakɛ Mahamadu Kone fɛ. Tiɲɛ kɛnɛ i ko k'i ta ye tiɲɛ ye i ka dalilu b'i bolo. Tiɲɛ kɛnɛ ko tiɲɛ filɛ. Tiɲɛ kɛnɛ so filɛ a bolikan filɛ. Tiɲɛ kɛnɛ ye jamukan kura ye Maliya kan min bɛ lasaw ma aw balimakɛ Mahamadu Kone fɛ. Tiɲɛ kɛnɛ i ko k'i ta ye tiɲɛ ye i ka dalilu b'i bolo. Tiɲɛ kɛnɛ ko tiɲɛ filɛ. Tiɲɛ kɛnɛ so filɛ a bolikan filɛ. An balimaw ani ɲantuma, an bɛ kɛnɛ min kan n'a bɛ wele ko émission Tiɲɛ kɛnɛ Mali Actu sanfɛ. Sɔgɔmada in na an balimakɛ fila b'an bolo kɔrɔ n'o ye Bala Keita ye, secrétaire général comité syndical Disneypal, ani Amidou Sissoko, secrétaire chargé aux affaires extérieures. An ka bi Tiɲɛ kɛnɛ bɛ an lase kɛnɛ kan, kɛnɛ min ye baarakɛlaw ka tɔɲɔni kɛnɛ ye ka sanga n'u ka INPS ko, INPS mɔgɔ dɔw ka janfa ani u ka patron ka dusukun juguya ka ɲɛsin cotisation sarabaliya ma. Bala ani sɔgɔma. Ani sɔgɔma. Amidou Sissoko ni sɔgɔma. Donc an bɛ ɲininkali fɔlɔ sɛmɛ Bala Keita la. Bala Keita, aw ka cakɛda ye, aw de ye délégué de personnel ye. Baarakɛda la aw ye mɔgɔ joli ye baarakɛla la ni société in kɔnɔ n'a bɛ wele ko distribution négoce des produits alimentaires n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ commune 2 kɔnɔna ma, zone industrielle. Donc Bala, aw mɔgɔ joli bɛ baara la ni société in kɔnɔ? Bon, bɛɛ fo aw ka lamɛnni na. An mɔgɔ min bɛ baara kɛ société in na a bɛ se mɔgɔ 50 hakɛ ma, mais min déclaré la INPS la mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 1 ni wagati in na. O de ka dossier bɛ yen. D'accord. An balimaw aw tulo bɛ nin na, olu mɔgɔ minnu bɛ société in kɔnɔ a bɛ se mɔgɔ 50 n'a kunkan fɛn ma. Donc min déclaré la INPS la o ye mɔgɔ 41 ye. Ka sanga ni INPS ka sariya sɛbɛn ye n'a bɛ fɔ o ma code de prévoyance sociale, a sariya sɛbɛn 163 bɛ min fɔ ko baarakɛ ɲɛmɔgɔ n'i ye baarakɛla ta k'a bolo don baara la, donc k'i ka INPS kunnafoli a baarakɛla taliko la tile 8 ka sanga n'a tali ye, wa n'a bolo bɛ bɔ baara fana na i k'a bolo bɔ baara la tile 8, n'a bolo bɔra baara la i ka INPS kibaruya tile 8 a bolo bɔlen kɔfɛ baara la. Donc an bɛ kuma segin Amidou Sissoko ma n'o ye secrétaire chargé aux affaires extérieures ye. Amidou, ni min fɔlen filɛ nin ye, baarakɛla dɔ bɛ se ka don INPS la ka dɔ bɔ INPS la, o tuma o bɛ se ka kɛ cogo di? O dun kɛra anw fɛ, bɛɛ lajɛlen sɔgɔma. Bon, anw fɛ yen anw kɛlen ka na, ne yɛrɛ baara daminɛ 2016 ye ka na sɔrɔ dɔw bɛ baara la yen n'olu donna la depuis 2012. Donc an ye an ka dossier dɔw labɛn k'an bɛ don INPS la. Donc o kɔnɔna la mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ko k'olu tɛ don a la, donc o yɛrɛ jara patron yɛrɛ ye, donc a y'olu bɔ a la ni k'anw don a la. An minnu donna a la ka fara mɔgɔ kɔrɔ kan o de ka bɛnna mɔgɔ 41 ma, o de bɛ INPS la. D'accord. Nin kuma min bɔlen filɛ ka fɔ nin ye, minnu donna la olu bilala sariya kɔnɔ n'o ye sariya sɛbɛn 163 INPS ka sariya INPS code de prévoyance sociale la. Minnu ma don a la fɛnɛ olu ma don sariya kɔnɔ sabu patron jakuyalen de don ka bɛɛ lajɛlen déclarer. Donc aw ka INPS bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ INPS ye cakɛda ye, cakɛda min n'a bɛ fɔ a ma ko couverture sociale. Couverture sociale ye jumɛn ye? Pour les risques sociaux, degun min bɛ se ka baarakɛla sɔrɔ a ka baara kɔnɔna na h'a ka diya walima a tilalen kɔfɛ baara la. O degun dɔw ye jumɛn ye? Fɛn b'o la n'o ye allocation ko ye. Allocation n'o bɛ di aw ma ka aw yɛrɛ dɛmɛ ni den hakɛ min b'i bolo ani i ka denbaya bɛ se ka ta lafiya la cogoya min na. O allocation kɔfɛ les risques sociaux minnu bɛ se ka baarakɛla sɔrɔ, a dɔ ye a ka accident de travail ye.
accident de travail fɛnɛ kɔfɛ a dɔw bɛ se ka kɛ n'a bolo bɔra baara la wagati min na a bɛ sɛgɛnlafiɲɛ bɔ la n'o ye retraite ye a bɛ taa ka pension ta a bɛ lafiya donc aw déclarelen kɔfɛ an nana ye k'a fɔ ko aw ka INPS tɛ ka sara o fɛnɛ nana cogo di k'a daminɛ 2013 la ka se sisan ma INPS tɛ ka sara o fɛnɛ bɛ se ka kɛ 2012 secrétaire général y'a fɔ cogo min 2012 INPS tɛ ka sara o fɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo di. Claire là, INPS là, mars 2009, alors que Antara, août 2007, donc à peu près combien de mois? 2 ans derrière comme ça. Donc, ouais. Bon, maintenant, c'est ça, qu'à 2009, quand c'est 2012, il y a eu drone extra, cotisation ça. Allocation bénéficie. Même 2012, il y a à moi, donc, et quand 2012, 2020, faut 600. Faut y massa. Il y a des marchés chamanke, à moi, il y a faut sur moi. Il y a un patron qui a décès pour qu'il puisse verser, à ma cotisation versée. Donc, on a droit à ce que ça soit mina, à un fan borani au Sraoui. Donc, après le mot, tu vois la forme. Après, on a fait un master. Donc, ni ya famia cotisation ni atisara, mais avec bois sara la kon. Avec bulletin beka, amo fana bo tu vois là, à 6 mois versé. Hein? Avant d'amener 11e mois 2017, Kabo la fois 6 ans, prélèvement beka à te verser. À te verser INPS là. À te verser. D'accord. En même temps, vous donnez des faux reçus doyers pour nos dames comme quoi Amo versera. Nous avons vérifié, il y a sur affaire là, mais c'est pour reçu, mais c'est pour quoi pour il donc tu n'as qu'un comme emballement il y a fait tu comme dans l'eau de dos à boire qu'à faire fourni dans l'eau de bas bella gelena donc seba mimba anyekoro usira nae usira ni seba mi ama na ba anyekoro abe seba imbora directrice des affaires juridiques INPS kono no ye madame Sidibé de Ousmane ni ma filale re fana syndicat nyamoko de ale fana bere to nyamoko doye mimbe barakela au défend donc seba ina aye sebenci kata tribunal du travail fait ko uye a seba ka ci kata tribunal travail ma no ye distribution négociable ate ka barakelaw ka wari sara ate ka barakelaw ka wari sara fo wari musaka tara bɛn $1,60,000 ani mil ani $60,000 ani $500 ani $50 ani $8 an balimaw ni musaka ka ca dɛ $60,000 ani $60,000 ani $500 ani $50 ani $8 donc ko barakelaw ka wari tɛ ka sara donc u ye sɛbɛnci ka taa di distribution négociement k'a ka fɛɛrɛ kɛ ka nin wari in sara pour que baarakɛlaw bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ cogo min n'o ye allocation ye n'o ye fɛn wɛrɛw ye sabu INPS bɛ cakɛdaba don cakɛda min jɔyɔrɔba b'a la jamana in kɔnɔ jɔyɔrɔba minnu b'a la ni den ka anniversaire bɛ yen musakaw bɛ d'i ma n'i ka mariage bɛ yen musakaw kan ka d'i ma ni i yɛrɛ fana bɛ yen nɔ ni i kan ka taa retraite la walima k'i to baara la ni dekun ye sɔrɔ musakaw kan ka d'i ma donc nin wari min filɛ nin ye Amidou nin kuntala ka ca dɛ ni sera ka nin bɛɛ kɛ cogo di ko nin ma se ka sara patron ma se ka taa nin sara an yɛrɛ ma se k'a fɔ parce que nin wagati in na an donnen baara la n'u commencera ka cotisation bɛ prélever an ka bulletin sanfɛ anw hakili la n'a ma ɲɛ a bɛ prélever an ka bulletin sanfɛ ça veut dire que anw kan ka nin ye hakɛ minnu fɔ INPS ka niveau la an kan k'o sɔrɔ anw dɛsɛlen k'o sɔrɔ waati min na anw ye wulikajɔ dɔw kɛ o wulikajɔ ninnu de kɔnɔna la fɔlɔ an y'a daminɛ depuis commune 2 INPS la ni madame Kulubali bɛ yen nɔ n'o bɛɛ b'o dɔn n'o ye chef de centre ye ka se monsieur Sissoko ma n'o ye contrôleur ye o yɛrɛ ye engagement d'an ma k'a b'a kɛ k'a bɛ wari recouvrer ka taa di pour que an bɛ se ka bila an ka hakɛ kɔnɔ an m'a sɔrɔ an bolila o cogo la tugun taa service juridique la sanfɛ i ye min tɔgɔ fɔ n'o ye dedew ka yɔrɔ ye olu fɛnɛ ye papier de fɔ k'u ye papier bɔ ko k'a ci fɛn ma tribunal la président ma min b'a kɛ an bɛ se ka bila an ka hakɛ kɔnɔ an nana ye tuguni k'a fɔ ko tribunal fɛnɛ ye papier fɛnɛ bɔ tuguni k'a ci tuguni
INPS ma ko an ka wari bɛ se ka sɔrɔ ko ka taa minɛ ni issue yɛrɛ kun kan k'o baara kɛ o décision bɔra tribunal la ko issue ka taa issue yɛrɛ fana kan ka wuli don min na ka taa anw fɛ yen ni ka taa wari ko ɲɛɲini décision bɔra tuguni tribunal fɛn INPS kelen kɔnɔ n'o ye Dedew ye Dedew y'a wuli k'a ka baara jɔ k'a ka baara jɔ ko jusqu'à nouvelle ordre. An balimaw aw ye nin fana mɛn tugun nin fana ye jamana in tagabolo dɔ ye tugun dɛ cakɛda min sigilen bɛ a ka baarakɛlaw ka wari recouvrer k'a bila u ka compte la ou bien k'a bɛrɛ baarakɛlaw ka wari recouvrer kɔfɛ u ka kan ni hakɛ min ye k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ o musaka bɛ taa $61 n'a kunkanfɛn na o $61 n'a kunkanfɛn ale Dedew yɛrɛ ye sera ka sɛbɛn ci ka taa tribunal la a sɛbɛn maa ɲɛkɔrɔ sɛbɛn ci ka taa tribunal la mise en demeure kɔfɛ contrôle kɔfɛ contrôle de fɔlɔ n balimaw fo walawala de bɛ nin yɔrɔ in na koyi INPS ye cakɛda min ye u ka contrôleur de bɛ yen contrôleur minnu bɛ yen ni service bɛ papier bɔ k'a di ni entreprise de kan ka taa contrôler ni entreprise de kan ka taa contrôler donc Disneypal contrôle o sɛmɛna mɔgɔw la minnu taara contrôle kɛ donc contrôle kɛlen kɔfɛ u ye rapport bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka taa commission na commission de bɛ statuer a ko kan commission kɛlen k'a ye k'a fɔ nin ko in min filɛ nin ye a tɛ ka sara olu ye papier bila tugun ka taa n'a ye précontentieux la donc papier selen précontentieux fɛnɛ na olu y'a sɛgɛsɛgɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin entreprise n'o ye distribution et négoce Sarle a tɛ ka baarakɛlaw ka wari sara donc olu ko ka dossier bila ka taa contentieux la donc dossier bilalen ka taa contentieux la olu fana kelen k'a bɛɛ jateminɛ dossier taara i yɛrɛ sɔrɔ directrice des affaires juridiques bolo o ka sɛbɛn k'a la k'a ci ka taa tribunal fɛ yen n'an ye papier yɛlɛma tuguni an b'a ye tribunal ka ordonnance bɛ yan nɔ n'o ye ordonnance numéro 57 ye tribunal du travail fɛ ka tila k'a jira ka formule exécutoire sigi a la ko nin wari in ko k'a minɛ donc wari minɛnen o wari o kɛlen tribunal fɛ o décision dilen a dira huissier ma k'a ka taa wari ɲini o INPS kelen de tila k'a fɔ tuguni ko ka wari minɛni jɔ Allahu akbar nin ye kabako ye jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ cogo di parce que huissier ko an ma yɛrɛ fɔlɔ k'u tun y'a essayer ka fɛn kɛ saisie kɛ compte kan ale kɔni t'a kalama togo o togo cɛ sera ka mɛlɛbɛ sɔrɔ a ka compte in sanfɛ donc saisie bɔra a ka compte kan waati min na tuguni ka taa saisie matériel la n'a kan ka taa ka minɛn dɔw minɛ n'a y'a sɔrɔ n'u bɛ se k'o feere hali ka n ka hakɛ in sara n'u bɛ se k'o kɛ u b'o kɛ don min na a kan ka taga o la yɛrɛ o don u y'a yɛrɛ welela an ye numéro bɛɛ di mobili minnu b'an fɛ yen matériel fɛn b'an fɛ yen n'a bɛ se ka kɛ warimafɛn don n'a bɛ se ka baarakɛla ka hakɛ sara an y'a bɛɛ fɔ huissier bɛ wuli don ni sɔgɔma k'a bɛ taa baara in kɛ sira yɛrɛ de k'a y'a wele k'a ka baara in kɛ Allahu akbar an filɛ o de wele directrice kura de bɛ INPS la koyi directrice n'i tɛ i ka service baarako kalama nin y'a ɲɛfɔlen ɲɛna Maliactu sanfɛ baarakɛlaw fɛ n'o ye Disneypal délégué des personnels ye nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana kɔnɔ sariya bɛ boli jamana min kɔnɔ structure min sigilen bɛ n'o ye institut national de prévoyance sociale ye ka baarakɛlaw ka wari recouvrer patron ka taa faralen kɔfɛ baarakɛlaw ta kan k'a lamara u ye k'u ka allocation ni fɛnw bɔ a la donc a yira k'a fɔ nin baarakɛla tɛ ka se ka wari sara a tɛ ka sɔn ka wari sara k'a sababuya kɛ ni baarakɛla dɔw ka janfa ye donc tribunal ye décision bɔ décision bɔlen kɔrɔ kɔfɛ n'a bɛ f'o ma ko voie d'exécution o de kan ka tugu o la o voie d'exécution min kan ka tugu o la huissier kelen ka baara kɛ ka taa saisie compte bancaire kɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn tɛ compte kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ o tila ka taa main levée kɛ tuguni Allahu akbar fɛn tɛ compte min kɔnɔ ka tila ka taa main levée kɛ o compte kelen kan o kɔfɛ tuguni k'a bɛ taa saisie matériel de la saisie matériel la aw y'aw ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔ fɛn minnu kan ka se ka saisie k'aw ka aw bila aw ka hakɛ kɔnɔ o fana bɛ ɲɛfɔra tuguni o fana bɛ ɲɛfɔlen tuguni huissier ko k'a bɛ t'olu fana minɛ k'a ka wari sara INPS ko k'a jɔ nin ko in dabalibanko don o tuma nin bɛɛ kɔfɛ solution foyi ma sɔrɔ aw ka nin ko in na bon nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o kɛlen sisan an nana ye solution kelen min bɛ anw bolo sisan o ye k'an ka patron taara di tribunal la ni ka INPS fana wele tribunal la ye siɲɛ kelen an k'a ɲɛɲini ye a ka ɲɛ ka taa dɔ ye o ɲɛɲini de kɔnɔ sisan tuguni u taara bɛnkan wɛrɛ kɛ tuguni an ka patron ani INPS min n'an bɛ ka f'i ɲɛna o directeur juridique n'o ye Dedew ye
u nana wari hakɛya min fɔlen filɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la papier kɔnɔ million 60 ni kelen n'a kunkan fɛn u taara bɛnkan min kɛ n'u nana n'o papier ko patron bɛ se ka min sara anw ye tuguni o bɛ bɛn o filɛ nin kɔnɔ nin o comme million ye million 30 an balimaw nin fana ye papier wɛrɛ ye u nana ni min dalu ye donc million 60 ni seki n'a kunkan fɛn ou bien million 60 ni kelen n'a kunkan fɛn in na protocole d'accord dɔ bɛ yan min tɛmɛna contentieux directrice des affaires juridiques et du contentieux madame Sidibé de Ousmane kelen o min tilala k'a fɔ ko issue ka fɛn jɔ nin ye protocole d'accord de ye min tɛmɛna o ni distribution négoce ni ɲɔgɔn cɛ donc million 60 ni kɔnɔ kunkan fɛn distribution négoce ko k'ale bɛ million 38 de reconnu o million 38 318 955 francs CFA. Donc, sans préciser la période à laquelle se rapportent les arriérés de cotisation. Ah, wagati yɛrɛ ma fɔ a la k'a fɔ olu ye million 38 min reconnu nin wagati de don ka se nin wagati ma o ma fɔ a la. Alors million 60 ni kɔ in a fɔra k'o bɛ en ta période 5 2015 la ka taa 7 2017 la mais nin ko k'ale bɛ 38 de reconnu mais a ma wagati fɔ a la. O tuma u jɛnna n'o protocole fana ye wa? Bon, ni yɔrɔ min yɛrɛ filɛ nin ye an ka bɔli laban min kɛra tribunal la ne yɛrɛ ye juge ɲininka nin na ko montant yɛrɛ global ye joli ye ko 38 millions ne ko n ko non n ko n bɛ min dɔn plus de 60 millions ko avocat min tun bɛ yen a ka avocat min tun bɛ yen nɔ o ko ko je n'ai pas de droit ka olu ka ko sɔrɔ. Aw ko hakɛ nɔfɛ? Bien sûr. Donc donc an kɔni sigilen b'o de kan a kɔni bɛ sara sababu tigiw ka ca mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se k'an dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ i t'a fɔ e n'a ɲɔgɔnnaw ni e ɲɔgɔnnaw cayara jamana kɔnɔ walayi lafiya bɛ na a bɛ komi nin ko kelen in na anw ye kɔlɔlɔ sɔrɔ a la anw mɔgɔ 9 de taara chômage technique la nin kɛlɛ in kama ko fɛn tɛ société kɔnɔ ko se t'a ye hali n sigiyɔrɔ in na sisan n bɛ se ka weleli kɛ n ka client kelen bɛ yen a bɛ 1 million sanni kɛ n ma yan sisan. Million kelen weleli téléphone ɲɛko kelen ye million kelen. O ye intérieur ye extérieur fana la o ka vocal bɛ yan nɔ a ka commande bɛ yan ale bɛ se ka sanni kɛ jusqu'à 2 millions donc n'a fɔra ko fɛn t'o société kɔnɔ kaluma tɛmɛ a kan bon n t'a dɔn comme distribution négoce nin bɛɛ t'a dɔn o la Incolac Incolac ye société a bɛ nɔnɔ de produit a bɛ nɔnɔ feere a kɛlen don ka yɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ Bisim k'a ɲɛsin Malilɛ fasi ma ko Vima. Vima misi dessin b'a plaque kan sogow bɛ feere yen jɛgɛw bɛ feere yen sɛw bɛ feere yen a sogo tɔn dumuni caman bɛ feere yen fana i y'a mɛn n'a fɔra ko fɛn t'o société la aw ka taa don o so kɔnɔ k'a lajɛ aw bɛna dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ yen n'aw taara distribution négoce yɛrɛ kuru kɔnɔ n'i donna n'a fɔra i ye ko fɛn t'o o société ko se t'a ye kabako ko don a ka chambre froide n'i donna a kɔnɔ i b'a dɔn fɛn min bɛ yen sogo tɔni yirikaw de bɛ yen donc se b'a ye k'an ka fɛn sara mais a b'a préféré ka taa corruption bolo kan k'i ban k'an ka droit sara. An balimaw aw ma nin fana mɛn société ma dɛsɛ dɛ société fɛn b'a kɔnɔ komi baarakɛlaw y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na wa société yɛrɛ bɛ ka marché kosɛbɛ baarakɛla kelen min ka appel bɛ se ka million na don société kɔnɔ o baarakɛla ka hakɛ ɲinini n'o y'a ka INPS hakɛ ɲinini ye u y'a bila chômage technique u y'olu bila chômage technique la foyi ma d'a ma 3 mois in kɔnɔ an nana tuguni k'u b'a renouveler jusqu'à nouvel ordre ka chômage technique renouveler k'a renouveler i yɛrɛ ma sariya b'o fana na jamana in kɔnɔ a mago t'an ka sariya yɛrɛ la nin fana ye ko wɛrɛ ye tugun denbayatigiw k'u tɛ sara u nana kalo 3 la k'i bɛ tila ko k'o renouveler i yɛrɛ ma n'i miiri jamana in ko dɔw bɛ yen n'i miiri dɔrɔn c'est à dire i bɛ fara juguw kan anw bilali sababu bɛ na bɔ nin na d'ailleurs o yɛrɛ latigɛla kama ni anw bilara yɔrɔ an ma libéré sa wa n'a y'an jɛ an bɛ kɛ vagabond ye n'a y'an jɛ an bɛ kɛ rebelle ye parce que anw mago sara de donc
n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɛ hakilitigi ou bien ni mɔgɔ jigiya t'i kɔfɛ donc i bɛ hakili bɛ taa kojugu dɔrɔn de la. jamana ɲɛmɔgɔw aw ye nin fana mɛn tugun nin ye dabalibanko ye ka sanga ni INPS sarabaliya ye k'u taara protocole d'accord dɔ kɛ u ni INPS directrice des affaires juridiques n'o ye Dedewu ye o protocole d'accord la au lieu k'u ka 60 et quelques millions reconnus u ye 38 et quelques millions de reconnus 38 millions o fana na comme a y'a yira ka kuma fana na ko caman bɛ INPS kɔnɔ koyi INPS directrice baara b'i bolo dɛ madame Sidibe Zamilatu ni tulo b'an na baara b'i bolo i ka cakɛda in kɔnɔ dɛ donc u bɛ se ka fɛnɛ ka paiement positionner machine na ka sɔrɔ a ma sara yɛrɛ. Bien sûr. Jamana in nin fana ye ko wɛrɛ ye tugun donc aw ka nin hakɛ ɲinini sen fɛ aw bilala ka taa chômage technique la kalo 3 aw ka denbayaw bɛ yen kalo sara ma di aw ma kalo 3 k'u bɛ tila ka dɔ fara o kalo 3 fana sanfɛ tuguni. Et puis chômage technique nin fana kɛra cogoya min na le 2 mars ICHE ka envoyé nana vers entre 14h et 15h a nana ni papier dɔ ye dɔrɔn k'i sigi dɔrɔn nin tɔgɔ ye nin tɔgɔ ye nin tɔgɔ ye a b'olu tɔgɔ sɛbɛn ka papier kan dɔrɔn bon demain chômage technique bɛ daminɛ sans préavis Mali kɔnɔ yan dunan ka nin kɛ i yɛrɛ la i ka jamana kɔnɔ fo ka maliyɛn sa i tɛ se ka nin kɛ Liban donc o ye yɔrɔ ye ne kabakoya yani ɲɛmɔgɔw nin fana ye kuma dɔ ye tugun wele bilalen investisseurs ma k'u kana an ka jamana kɔnɔ kana investissement kɛ an fɛ yen investisseurs nana u bɛn'u investir an ka jamana kɔnɔ k'u ka tɔnɔ bɔ an ka jamanadenw k'u ka hakɛ sɔrɔ ka Mali sariya labato nin ye dunanw de kɛtɔ ye ka Mali sariya lagosi maliyɛnw yɛrɛ bolo yan nɔ tiɲɛ kɛnɛ ye jamukan ye min n'a dalilu bɛ ɲɔgɔn na maa o maa bɛ yen n'i tɔɲɔnen bɛ nin kɛnɛ kan i tɔɲɔnen bɛ Mali cakɛda baarakɛyɔrɔ la i tɔɲɔnen bɛ dugukoloko la i tɔɲɔnen bɛ a mana kɛ fɛn o fɛn n'i tɔɲɔnen b'o la i ka na i n'i ka dalilu tiɲɛ kɛnɛ kan pour que i k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka bɔ a kalama an bɛ min fɔ ka bɔ nin kuma in na madame Sidibe Zamilatu e nana cakɛda in wulili de kama k'a jɔ a sen kan ni i ka baarakɛla dɔw ka tagabolo ye cakɛda in kɔnɔ minnu bɛ mɔgɔw kumaniya u ka hakɛ la minnu bɛ mɔgɔw kumaniya u ka allocation sɔrɔli la u ni société olu n'o ye employeurs ye u bɛ bɛnkan kɛ baarakɛlaw kɔ kan donc nin ye welewelema da ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo o cogo pour que k'u ka hakɛ sɔrɔ u bɛ dɛmɛ o sira kan hali n'a kɛra INPS directrice yɛrɛ yeli ye pour que nin kibaruya ka las'a ma kɛ a bɛ ɲini k'a ye ni tɔɲɔ min bɛ yen nɔ tɔɲɔ bɛ se ka ban cogo min na baarakɛlaw bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min sabu ninnu ye denbayatigiw de muso dɔw de dahirimɛ sirilen bɛ ninnu na den dɔw de dahirimɛ sirilen bɛ ninnu na fa dɔw de dahirimɛ sirilen don ninnu na ba dɔw de dahirimɛ sirilen don ninnu na ni ninnu taara chômage technique la k'u y'u ka hakɛ ɲini ninnu bɛna kɛ cogo di jamana kɔnɔ ninnu bɛna kɛ cogo di jamana kɔnɔ a y'a fɔ cogo min na a tɛna se ka foyi don hakili la miirina jugu kɔ u bɛ se ka jamana kanu nin cogo la cogo di k'a sɔrɔ jamana cakɛdaw sigilen de bɛ pour que ka jamana ka hakɛ ɲini baarakɛlaw fɛ ani baarakɛ ɲɛmɔgɔw fɛ pour que u bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min n'o ɲɛmɔgɔ kelenw donna janfa la nin ko in an b'a ɲɛɲini fo ka s'a dan na an balimaw nin ye émission kuncɛlen ye ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma salamu aleykum